munu sɔgɔlɛmɛ an na ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na NFTV jabarani sanfɛ ni aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la. An ka bi don kibaru kunnafoniw bɛna boli fɛn min kan o ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bilali ko ani fanga bilala lahalaya minnu kɔnɔna la. A y'aw bisimila sɔni an bɛna ni kɛwale ninnu walawala aw ye. NFTV jabarani filɛbagaw a y'aw danse aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la. Commission nationale pour le salut du peuple n'an b'a wele surunyala ko CNSP olu ye jɛkulu ye jɛkulu min n'a sigira sen kan kunungo tarata utukalo tile 18 jamana finitigilakaw fɛ olu de kɛra sababu ye ka jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka minɛ yaasa a bɛ se ka fanga bila togoya min na. CNSP maaw ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi wulada in na Kati kan kɔnɔna la u ye mun sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ an ko lamɛn. Comité mɔgɔw an bɛ jamanadenw fo ka Mali bɛɛ fo u ka attachement démocratie la. An bɛ société civile ani organisation mɔgɔw fana bɛɛ fo ani presse nationale ani internationale fɛn fɛn bɛ yan. An b'a ɲini jamanadenw fɛ u ka taa u ka activités la normalement et en b'u ka sécurité assurée. An b'a ɲini baarakɛlaw fɛ minnu fana ye fonctionnaires ye u ka t'u ka baarakɛyɔrɔw la normalement a ka daminɛ dès sini bɛɛ ka t'i ka service la et on s'assure que sécurité ka kɛ u ka baarakɛyɔrɔw la. Mun ye sɔrɔsiw ye minnu bɛ dugu kɔnɔna la u bɛ ka bin mɔgɔw kan u bɛ ka wari minɛ mɔgɔw la an bɛ disposition ta e sɔrɔsi o sɔrɔsi ni minɛn'o la i ni min ka kan o bɛ k'i la ani minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ bɛɛ ka tiɲɛni dabila service ni fɛnw cili u k'a dabila édifice ni fɛnw cili u k'a dabila patrouille ni fɛnw bɛ ka bɔ pour que k'a essayer k'a ko nɔgɔya kosɛbɛ a bɛ ka fɔ ko comité ka baara in na ko mɔgɔ 4 sara mɔgɔ 10 banana ko la an bɛ min fɔ aw ye depuis an ka baara in daminɛna kunu fo bi an bɛ yɔrɔ min na an ka baara taabolo senfɛ mɔgɔ ma jogi jango mɔgɔ ka sa o ye anw ka kuma ye ni u bɛ ka 4 mun fɔ k'u sara ani mɔgɔ 10 minnu jogina a bɛ se ka kɛ o kɛra yɔrɔ wɛrɛ sinon an ka baara in kɔnɔna na mɔgɔ ma jogi jango ka mɔgɔ sa. Kunungo tarata utukalo tile 18 san 2020 o don fana donna Mali don kɔrɔmabaw cɛma ni ɲina tɛna kɛ a kɔ teliya la. Mun kɛra mun fɔra kunu tile kɔnɔna la waliya jumɛnw de kɛra kunun tarata Idrissa Badimi ale bɛna kunun tile mana bɔ an ye. Kunun sɔgɔmada bɛɛ lajɛlen kun sigilen bɛ ka M5 RFP ka wulikajɔw de kɔnɔ nka wulikajɔ wɛrɛ kɛra maa wɛrɛw fɛ. Nɛgɛ kanɲɛ 8 waati kunkan kɔni bɔra Kati ani Tomikɔrɔbugu gardikan na ŋunuŋunukan bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw hawjara an bɛ taa se nɛgɛ kanɲɛ 10 ma waati min na sɔrɔdasi dɔw kɔni bɔra Kati an fan fɛ ni kana an ka jamana foroba cakɛyɔrɔ caman datugu i n'a fɔ an ka jamana foroba cakɛyɔrɔ min bɛ wele ko cité ministérielle u ye maaw labɔ o yɔrɔw la ka bɛɛ lajɛlen labila bɛɛ ka taa i ka so kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ ŋunuŋunukan wɛrɛ bɔra k'a jira k'a fɔ ko an ka jamana maaba caman fɛn min bɛ tali kɛ minisiriw ani sɔrɔdasi ɲɛmaaw caman k'u minɛna ka taa n'u ye Kati o ŋunuŋunukan de kɛra sababu ye maa caman kɔni bɔra ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard d'indépendance la ni k'u ka nisɔndiyaw jira. An sɛgɛnna k'a kɛ Ala kama k'a bila. Bɛɛ de ko Kati ne fait plus peur à Bamako. Maintenant jɔnni wulila bi an Kati kan an ma ɲinɛ dɛ. Wa ibeka ye min kan na an t'a to yen a bɛ taa de an mago foyi t'a la bilen. An wulila ni kibaruya duman de k'a fɔra ko an ka militaires wulila k'u jɔ k'a fɔ k'u b'u ranger faso côté la ka ibeka gɛn ka bɔ an da la o de la an nana an ka nisɔndiya jira an tɛ fɛn kari an tɛ fɛn tiɲɛ kangari sugu bɛɛ dara ibeka ye a fɔra ye ko n'a ma bila nɔgɔya la a b'a bila gɛlɛya la bon a y'a bila gɛlɛya la bi an kɔni an bɛ hɛrɛ la bi wa an bɛ maliyɛnw bɛɛ fo k'a f'u ye k'u bɛɛ ka n'an sɔrɔ place de l'indépendance la. Le combat continue, la lutte continue jusqu'à la victoire finale.
On a la victoire, on a la victoire, on a la victoire jusqu'à la victoire finale. Seule la Ligue. Ay bo vive la République, vive la révolution. O waati kelen fana na an ka jamana sɔrɔdasi dɔw fana kɔni nana munumunu monument d'indépendance la ni ka tamaserew kɛ n'u tɛgɛw ye k'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na. nɛgɛ kaɲa 14 waati maa dɔw filila an ka foroba cakɛyɔrɔ ani kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔ dɔw kan ni k'a kɔnɔminɛnw ta ni ka tila ka taa bila o yɔrɔw la. nɛgɛ kaɲa 16 waati an ka jamana minisiri fɔlɔ kɔni ka kabine ye kunnafoni dɔ di k'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw kɔni ka marifa bila sigikafɔ ka bolo da. o waati kelen fɛn min ye fanga sinamatɔ maaw ye olu fana tun bɛ ka ɲɔgɔn ye dibidibi la walasa ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan. nɛgɛ kaɲa 17 waati fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani jamana minisiri fɔlɔ n'o ye Bubu Sise ye ko sɔrɔdasi dɔw kɔni taar'u nɔfɛ sɛbɛnni kɔrɔ ni ka taa n'u ye Kati Kansunjata la. o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana foroba jabaraniso kɔni y'a jira k'a fɔ ko laseli dɔ na kɛ a tɛ mɛn maaw kɔni sigira fo nɛgɛ kaɲa 10 waati jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni bɔra k'a jɛya bɛɛ lajɛlen ye ko ale kɔni y'a jɔyɔrɔ bila n'o ye jamana ɲɛmaaya ye fɛn min bɛ tali kɛ gouvernement k'a y'o fana ci ani fɛn min bɛ tali kɛ wasabulon k'a y'o fana ci. Ai-je réellement le choix m'y soumettre? Car je ne souhaite qu'aucun sang ne soit versé pour mon maintien aux affaires. a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye fanga in to yen joli foyi kana bɔn ale nɔfɛ ko fɛn min ye k'a yafara maliden bɛɛ lajɛlen ma ani ko ala ka mali kolosuma o de kɛra a ka kumakan labanw ye. o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min bɛ tali kɛ wulikajɔ in kɛbagaw ye olu kɔni ka kuma lasela n'o ye colonel major Ismail Wage ye ale ye laseli kɛ a y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ye fanga in ta ko fanga nɔfɛ ko tɛ k'olu y'a ta walasa basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ko cɛmancɛ fanga ka sigi teliya la walasa kalafiliw ka se ka bolo da k'o tɛ se ka kɛ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ka na an ka jɛ ka nin baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani a tilala k'a kannabɔ sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka to i toyɔrɔ la jamana baaraw kɔni ka kɛ a kɛcogo la. an bɛ dugawu kɛ ala ka maliden bɛɛ lajɛlen lakana ka na ni basigi an ka jamana kɔnɔ. jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale ye dantigɛli kɛ kunu sura nɛgɛ kaɲɛ 10 waati yaasa k'a jira diɲɛma la k'a fɔ a ye walan sɛbɛn a bɔra Mali jamana kuntigiya la. jamana kɔnɔdenw ye u hakilina di a ko la dɔw y'a jira k'a fɔ ko jamana marakojugu de nana ni nin bɛɛ ye nka o fɛnɛ tɛ dɔw hakilina ye. Mariam Sako ale ni Tijani Siribe olu ye mun sɔrɔ an ye jamana kɔnɔdenw yɔrɔ hakilina fan fɛ an ka jɛ an ko lajɛ. Nin président in ko dogolen tɛ mɔgɔ la Mali la yan o. Nin président in ko a dogolen tɛ Mali la puisque a ye mɔgɔw y'a supporter cogoya min na ɲɔgɔn ma kɛ Afrique abada. An bɛɛ de ko an b'a fɛ, an bɛɛ de tun b'a fɛ, an bɛɛ de jigi tun b'a kan, a nana a ma jigiw fa donc wajibi nin ka sɔrɔ de. A diyara n ye sisan puisque a nali diyara cogoya min na a taali fana diyara n ye ten. Ayiwa nin kɔni nin diyara maliyɛn bɛɛ kɔni ye ni situation bɛ cogo min na dugu in kɔnɔ sisan IBK kɔni n'a ka mɔgɔ ninnu an bɛ dugawu de kɛ maa minnu y'u bɔ yen olu ka kɛ jamana sagokɛla ye parce que jamana in tun tiɲɛna kojugu fo ka dama tɛmɛ jamana in tiɲɛna fo ka dama tɛmɛ bon minnu filɛ ka coup d'état kɛ nin ye je crois que sɔrɔsiw don u y'a faamu parce que sɔrɔsi fo mɔgɔ de k'a sɔrɔ mun b'u sɔn hakili ɲuman na Mali bɛ yɔrɔ min na bi an mago tɛ politicien ninnu na mɔgɔ kɔrɔ ninnu na vraiment n'olu sera ka taga parce que u si tɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ Mali in na a kana ni mɔgɔ kura ye mɔgɔ minnu bɛ se jamana hami bɛ mɔgɔ minnu na maliyɛnw hinɛ bɛ maa minnu na n'u bɛ se k'olu gɛrɛ u la u ka baara kɛ sinon maa kɔrɔ ninnu ni Sule Tara Demba nana don n'a ye olu gɛrɛ u la dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni kelen ye an bɛ segin an kɔ Mali dun an t'o fɛ an ye dɔ kɛ tɔrɔgɔtɔrɔgɔ la a ka ɲi tan sinon Mali ko in ala de ye nin ko in kɛ hali bi an bɛ ala deli a ka maaw sigi Mali kunna maa minnu bɛ se ka maliyɛnw hinɛ minɛ ka maliyɛnw dɛmɛ jamana in bɛ taa ɲɛfɛ sinon Mali ɲɔgɔn tɛ yen dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ Mali ɲɔgɔn tɛ yen. An ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ nin fɛn fɛn kɛra a bɛɛ bɛ hɛrɛ de ɲini an tɛ bɔnɛ ɲini a kɔnɔ an bɛ hɛrɛ de ɲini a kɔnɔ hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ mais n bɛ min fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna a b'a k'u la diinɛ ye maa bɛɛ ni
i kunnafonibaga de don ayiwa mɔgɔ ani bilasiralibaga i y'a faamu ne ko ni b'u bilasira ni min ye i y'a faamu u ka sumana sa ko garaw yɛrɛ la a diyara n ye hɛrɛ a bɛɛ bɛ hɛrɛ de ɲini hɛrɛ bɛ taga yɔrɔ yɔrɔ o ka d'an ye mais u kana ɲinɛ sumana sakɔ ko dɛ u ka sumana sakɔ garaw yɛrɛ la n'u b'a fɛ u ka coup d'état ka ɲɛ u bolo u ka i bɛ ka démissionner ka ɲɛ u bolo u ka baara ka ɲɛ u bolo. Bon ne kɔni hakili la ye min ye a ka démission a diyara ne ye kosɛbɛ o ye ne ka hakilila ye bon min y'a to a diyara n ye fana parce que 2013 a ka mandat fɔlɔ ne yɛrɛ votera ye mais vraiment an nana jateminɛ baara kɛra tɛ jamana bɛ ka segin quoi a tɛ ka taa ɲɛ don o don mɔgɔ bɛ ka faga don o don jamana yɛrɛ fan tilankɛ bɛ minɛ na quoi bon franchement o kama a diyara ne ye a ka bilali a y'a démission yɛrɛ min yɛrɛ a diyara n ye kosɛbɛ fo ka taa fɔ a diyara n ye donc sisan an bɛ dugawu de kɛ sisan donc minnu bɛna sigi a kɔfɛ olu ka kɛ fasoden ɲuman ye u ka jamana kanu u ka baara kɛ pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanadenw ka se ka baara di jamanadenw ma bon wale min fana bila ni denmisɛnw tɛ ka kalan kɛ vraiment imagine do a man ɲi jamana ma quoi ka taa denmisɛnnin murumuw la ka taa bila fo sanfɛ mɔgɔ la a bɛ se ka kɛ criminels ye a bɛ se ka kɛ baarakɛbagaw ye a bɛ se ka jogo jugu denmisɛnninw kɔrɔ parce que ni école tɛ yen dɔrɔn hadamadenya tɛ parce que bɛɛ bɛ taa baara yɔrɔ da an tɛ se ka denmisɛnninw mara bilen en tant que ni école tɛ yen quoi bon o kama vraiment a ka démission a diyara n ye kosɛbɛ. joie de bɛ an kan yan bi quoi parce que bi ma an bɛ ka nin kɛlɛ kɛ quoi anw yɛrɛ bɛ M5 éléments de la quoi bi m'a to an kun y'a fɔ a ye n ko président ka wala sɛmɛ parce que kaba nana an ka jamana kɔnɔ foyi ma marché quoi donc an joie bɛ ka se degré min ma bi an t'a dɔn an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na mais baara ma ban quoi an ka laɲini tɛ i bɛ ka taali yɛrɛ dama ye quoi an ka laɲini ye Mali système ka falen pour que an ka jamana bɛ se ka développer position min na quoi donc sinon ni i bɛ ka tagara ni i bɛ ka ɲɔgɔnna wɛrɛ nana laɲini ma sabati o mɔgɔ kelen don an bɛ sa k'o gɛn quoi donc a bɛ dɔw b'a fɔ ko i bɛ ka taara an bɛ ka président gɛn o cogoya tɛ ni i bɛ ka ɲɔgɔnna nana min ma baara kɛ an b'o fana kɔrɔta nin cogoya la fo ka taa kɛ ni malidenw y'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ jɛ ni baarakɛbaliya ye n'an ye maa ɲɛnama sɔrɔ o bɛ to an ka fanga na quoi ɲɔ tɛ joie b'an kan yɛrɛ de an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Depuis mois de juin wulikajɔw kun cayalen bɛ président in nɔfɛ bon n'i y'o ye jamana o jamana kan o b'a jira k'a fɔ ko baaraw taabolo de man ɲi bon finalement sɔrɔdasiw yɛrɛ nana a baara lafiya jamana kɔnɔdenw bolo parce que ne b'a souhaité mun na a kɛra sababu ye ka bain de sang dɔ éviter don n'a nataw la Mali kɔnɔ sabula hali jumadon u tun b'a fɛ ka bɔli min kɛ mɔgɔ tun t'o conséquence dɔn mais nin min filɛ a taara a l'amiable nin cogo la bon a y'a ka démission rendi à l'officiel bɛɛ lajɛlen y'a ye. Bon IBK ka démission min kɛra sɔrɔ ni ye ne ɲininka n ka personne avis la moi je suis contre je n'ai pas pour IBK mais je suis contre coup d'état parce que coup d'état bɛ jamana bila retard la Mali fana ye jamana mun foyi t'an bolo an ka fɛn bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a latɛmɛ a politique soso sira kan par exemple politiciens bɛ bɔ an bɛ argument kɛ problème min b'an ka jamana kɔnɔ an b'a ɲɛnabɔ par la démocratiquement mais ni fɛn fɛn kɛra coup d'état ye jamana kɔnɔ a bɛ jamana bila retard de la an yɛrɛ ka jateminɛ ATT ta filɛ nin ye ATT ka coup d'état kɛlɛ depuis 2012 jusqu'à présent an bɛ retard min na an yɛrɛ de b'a dɔn an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen t'an yɛrɛ contrôle la hali Bamakɔ mun b'an bolo o t'an ka contrôle la fɛn fɛn bɛ an ka jamana nin kɔnɔ a bɛ bɔ kɔfɛ de ka na bon anw dun fana ye jamana mun dépendant bɛ jamana wɛrɛ ka pétrole ni jamana wɛrɛ ka sukaro ni jamana wɛrɛ ka balo la bon ni sanction kɛra Mali ka san an b'a kɛ cogo di sɛgɛn dun fana bɛ jamana kɔnɔ bon ne kɔni bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ cɛ an kan ka démocratie sira de ɲini k'a dɔn an k'an ka sɔrɔdasiw to k'u ka baara kɛ mais mun ye politique sira ye an yɛrɛ kan ka mun ɲini politique kan an b'o kɛ politique sira ye o de ka fisa coup d'état la moi je n'ai pas pour IBK je suis contre IBK 100% parce que depuis an nana jamana in kɔnɔ an ma hɛrɛ sɔrɔ mais an ka fɔ maliyɛnw ɲɛna président dɔrɔn tɛ se ka jamana dilan dɛ jamana kɔnɔdenw de bɛna fara président kan ka jamana dilan hali ni président kura nana n'an y'an bolo kuru k'an sigi gɛrɛndaw la tewuliw la ani kumaba fɔw la mun ye IBK sɔrɔ o fana bɛ président kura in sɔrɔ donc ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ je suis contre coup d'état 100%. Ibrahim Boubacar Keita Mali jamana kuntigi kelenkɔrɔ kɔ k'a ka fanga bilali ko kuma fɔ CEDEAO jɛkulu ye kɔrɔfɔ kan bɔ o min kɔnɔna la a ye ɲangili wale caman ta ka Mali jamana sɛgɛrɛ o la kumaba ye k'a fɔ ko CEDEAO jamanaw bɛɛ bɛ na u ka dugu dancɛw n'an b'o wele ko frontière k'olu datugu Mali jamana ɲɛ
k'u b'a ɲini fɛnɛ u jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ ka tugu u kɔ nin bɛnkan in na. O bɛnkan in a n'a ɲɔgɔnna caman de tun bɛ u ka kɔrɔfɔ in kɔnɔna la. Malidenw ye u fɛta fɔ an ye CEDEAO maaw ka nin laɲini ninnu na. Anna Marie Yvonne Traoré ale ni Tijani Siribe ka kuma galama ɲɛma. Embargo in a ɲɔgɔnna delila ka kɛ ka tɛmɛ. Donc nin tɛ se ka kɛ ko an bɛ se ka segin an kɔ. Parce que an ka jamana de don, CEDEAO ta t'an ka jamana ye. An ka jamana de don, an maliyɛnw de don. Donc hali n'u ye embargo sigi, an de bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka essayer an bɛ bɔ cogo min na, an de b'o kɛ. Après tout CEDEAO hali n'u ye embargo sigi, olu fɛnɛ u ka fɛn dɔw bɛ anw fɛnɛ fɛ yan. Donc olu fɛnɛ n'u y'a sigi u yɛrɛ fɛnɛ bɛ bloquer de. Donc forcément an bɛɛ bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye quoi. Donc o t'a bali k'an bɛ segin quoi parce que an bɛ jamana ka ɲɛtaga de fɛ. Nin kɛlen tɛ se ka kɛ k'an bɛ segin kɔfɛ quoi. O tɛ se ka kɛ quoi. Non, an man ka siran parce que an man ka siran yɛrɛ ni u ye embargo kɛ u kana u ka embargo yɛrɛ kɛ an malidenw an bɛ balo an yɛrɛ la u ka fonction la travail dɔrɔn an bɛ baara kɛ fo ka taa mun kɛ hali n'an ma siri CEDEAO la an bɛ se ka balo an ka kɛ cɛ ye an ka jɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma malidenw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ouvriers lajɛ an ka fɛn bɛɛ lajɛ n'u y'olu lajɛ vraiment mali bɛ bɔ nɔgɔ la. CEDEAO ka embargo man ka kɛ maliyɛn si siran koyi o ye waatila ko de o frontière tɛ datugu jamana kelen ye o frontière bɛ datugu bɛɛ ka intérêt bɛ ɲɔgɔn bolo jamana bɛɛ ka intérêt bɛ ɲɔgɔn bolo donc n'i ye frontière datugu o ye waatila ko nin de ye dɔɔni u b'a dayɛlɛ o an ka to n'an ka kow ye anw ka jamana a kɔnɔna ko anw de b'a ɲɛnabɔ yan mɔgɔ wɛrɛ t'a ɲɛnabɔ ka d'an ma. CEDEAO ye mun fɔ n'o kɛra a tɔrɔ tɛ Mali dɔrɔn kan o a tɔrɔ b'u bɛɛ kan parce que a bɛ n'a fɔ CEDEAO ni Mali mɔgɔ i fari dafalen de don fari dafalen n'i bolo tigɛra ka bɔ a la fari tɔ b'a santi o donc na anw Mali n'a fɔ tɛgɛ kelen mun bɔra fari la tɛgɛ kelen mun bɔra o dimi bɛ tɛgɛ kan nka a bɔra yɔrɔ mun na o tigi b'a dimi santi ka tɛmɛ tɛgɛ yɛrɛ kan donc Mali bɛ CEDEAO de kɔnɔ Mali bɛna bɔ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO jamana tɔw olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'u yɛrɛ kan parce que fɛn dɔ don an bɛ dɔ d'u ma olu fana bɛ dɔ d'an ma n'i y'a ta cakɛda fanfɛla la anw ka nafolo mun bɛ pɔriw ni yɔrɔw la jamana wɛrɛw kɔnɔ a kɛra Côte d'Ivoire ye a kɛra Sénégal ye a kɛra Lomé ye olu b'a dɔn k'a fɔ ko ni maliyɛnw ma se u bara o bɛ jouer o yɛrɛ ko kan ni maliyɛnw ma se olu ma ou bien n'u ma se Mali la ni yɔrɔ datugura a degun bɛ an bɛɛ de kan o de la ne ko an tɛ siran parce que anw bɛ gɛlɛya fana mun na o gɛlɛya a ma jugu ni embargo ye embargo ma jugu n'a ye parce que anw bɛ kun bɛ dingɛ mun kɔnɔ o ka jugu kosɛbɛ donc n'o an bɔra dingɛ kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko tare an lafiyalen de don. Bon ne kɔni bolo déclaration in man kan siran parce que ko kɛcogo yɛrɛ ye ko ban quoi ko kɛra mɔgɔ ma faga et puis fana surasiw bɛɛ wulila puis surasiw kelen tɛ unité kelen tɛ unité fila tɛ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ça veut dire que bɛn bɛ ko in na depuis a daminɛnen na jamana in kun bɛ ka taa taabolo min na a kun man ɲi bon ni nin kɛra et puis ni civiliw fara militaires kan u bɛɛ de nisɔndiyara nin ko in kɔrɔ quoi sisan an bɛ dugawu de kɛ minnu ye fanga ta sisan u ka se ka idée ɲɛnamaw ta an ka se ka taa taabolo ɲuman kan sinon CEDEAO ka déclaration in man kan siran a man kan jɔrɔ an yɛrɛ bɛ gɛlɛya la ka ban donc nin ye fɛn ye bagabagali dɔrɔn ye et puis fana a kɛra cogo min na fana an man ka siran tuguni parce que démission de kɛra fanga ma minɛ ni président ma gɛn a ma chasser ni fanga ye c'est vrai a minɛna mais après a tilala k'a ka démission de kɛ donc ça veut dire que an bɛ sariya kɔnɔ parce que démission kɛra ka ban a tɛ taara nin cogoya kelen de la o donc o CEDEAO man k'a fɔ an ɲɛna bi ko parce que IBK taara k'an bɛ kɛ tan a bɛɛ ye kelen. Bon ne fɛ seginko kɔni o kuma tɛmɛna siranya t'a la seulement CEDEAO de bɛ kɛ mɔgɔ ye sisan nɔ mun bɛ essayer ka maliyɛnw faamu parce que Mali tun bɛ difficulté dɔ de la bon pratiquement an bɛ se k'a fɔ dans le monde entier bɛɛ ye o senti yɛrɛ bon surtout an minnu bɛ Mali kɔnɔ bon an tɛ se k'a fɔ ko nin kɛra ko an bɛ regretter ou bien de dire que k'a fɔ ko CEDEAO bɛna embargo kɛ ko bɛna na paniquer non c'est le contraire an tɛ paniquer n'u m'a kɛ n'u y'an faamu o ka d'an ye dans le cas contraire n'u y'a kɛ fana c'est an bɛ responsabilité min don maliyɛn bɛɛ b'a assumer.
jamana kɔnɔdenw ka ni akilina nu ne be dansigi aw ka bidon kibaru la o min labɛnna ni ka lase aw ma neftivi jabarani barakɛla bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la ka bɛn bi araba ma utukalo tile 19 san 2020 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan halisa ala ka basigi bɛn ani kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna la aw kan bɛn waati wɛrɛw la